Balmao ani wula Mohamed Touré ka bɔ Amérique faba la Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la. Bi tarata don kibaruyaw fanba bɛna boli ninnu de kan. Imam Dicko ka laseli, hakilinaw Imam Dicko ka laseli kan. Lakanabaliya Tumutu mara la. RDC jamanatigi sigi kalafiliw, Ukraine fitinɛ o kibaruyaw ni Israel ni Hamas kunnafoni labanw kan ka fara an balimamuso Umu Jara ni ɲɛnamanakɛla do ani ɲɔgɔnlabɔla fana do wane taɲara bi sɔgɔma ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw la ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Jabɔ dɔ la min bɛ sange 13 kɔnɔ n'o bɔra Balanzan Info kunnafonidiso ɲɛ kan n'a ta kɛra fiɲɛsira fɛ réseaux sociaux wɛrɛw fɛ tɛnɛndon décembre kalo o tile 25nan Imam Mahamudu Dicko n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔba ye o bɛ kun ɲɛfɔ min y'a to Algérie jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune y'a bisimila ni dunan ye ka bɔ Algérie. Jabɔ nin n'o ye video ye nin bɛ Badilabugu Alimami fangatigi jira dɔgɔtɔrɔso dilan kan. A ye jaabi b'a di mɔgɔ minnu ma minnu b'a ɲini k'a ye faso Mali janfa k'a fɔ ko ale tɛ o mɔgɔ suguyaw ye. Yan an bɛ a ka kumasen dɔ bɔlen lasegin an ka jɛ k'a lamɛn. Alisilamɛw ne bɔra Mali la ka taa fo Dubaï ka tile 15 kɛ furakɛli la. N seginna k'an to o yɔrɔ in na yen n welela ko yan jamana ɲɛmɔgɔ a b'a fɛ ka ye n ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a la. Olu kun ko ne k'an to a yɔrɔ la yen ka na yan. Ne ko mɔgɔw ka gɛlɛn o k'a to n ka taa so n ka denbaya ye balimaw ye ayiwa n k'an jɛɲɔgɔnw ye. Ni n bɔra yen ni Ala sɔnna n nana yan n bɔra furakɛli de la fo n ka segin so. Ne taara Mali la yankaw ye ne wele siɲɛ fɔlɔ n k'u ka sabali, siɲɛ filanan n k'u ka sabali, siɲɛ sabanan n ko basi tɛ ɲaamɛ n ko mɛna an ye don fɔ an ka kan ka na don minna. Ne maa min bɛ anw ka jamana in janfa o tɛ se ka kɛ ne ye. Ne bɛ Mali janfa ka mun sɔrɔ ka mun ɲini ka taa yɔrɔ jumɛn. Ne bɛ Mali de la Ala ye fɛn o fɛn di yan n y'a bɛɛ sɔrɔ Mali de. Ne bɛ Mali janfa ka kɛ mun ye. Nka ko dɔ de bɛ yen ne de sera ka min faamu wa m'o ɲininkali kɛ n b'a fɛ n k'a faamu. Maa minnu bɛ Mali kunna bi mun kelen pewu de bɛ yen ko ne Dicko ko ne de y'a tiɲɛ u ye a ka fɔ. N'o tɛ ko caman kɛra dɛ. Denmisɛnnin ninnu nana fanga ta. Fanga in bɛ taa don min u ye ne de wele ne n'u de sigira. Min kun b'a la ko ne de ye an b'a fɛ ka kaari ta n ko a ka ɲi n ma tɛ dɔ wɛrɛ dɔn a ka a jogo la ni ɲuman tɛ ko laadiri dɔw maa tilelen don. N'i y'a jɛngɛ a bolo a bɛ taa k'a to i bolo o y'o ye. N'a ye mɔgɔ tilelen ta o ye baara ɲuman ye. A n'u mɛn ban a la ale bɔra yen olu sigira kabini u sigira don min fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ kelen t'a la ko ne n'o sigira. I ni maa min ma sigi aw ma kuma fo n'a taara fɔ a ye n'o tɛ mun b'aw bila ɲɔgɔn na. Hali mɔgɔ kelen t'u la ko u sigilen cɛkɔrɔba in dalen n'u sigira ko n'o tigilamɔgɔ sigira walima an ye ɲɔgɔn ye walima an ye telefɔni ci ɲɔgɔn ma u ye sira bɛɛ tigɛ ne n'u cɛ. U y'a tigɛ masa min ka sira tɛ tigɛ ne y'o minɛ k'olu ta in bila. Kuma ne bɛ n yɛrɛ ɲininka mun kɛra mun kelen pewu ni mɔgɔ bɛ se k'o fɔ. Mɛ n b'a dɔn maaw bɛ yen ne b'o dɔn bi ko tɛ ko fanga o fanga nana n'u y'a dɔn kumakan bɛ ne n'u cɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a tiɲɛ ka ne n'u bila ɲɔgɔn na ka fara maa wɛrɛw kan minnu ye politiki mɔgɔw ye ko n da camancɛ la maa minnu ye ne utiliser pour que ka fanga bi u nana k'u bɛ utiliser ka fanga sɔrɔ ne ma sɔn a kɛra juguya ye ne n'u cɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ani denmisɛnninw n'u janya ɲɔgɔn na u ye fɛɛrɛ kɛ ni bu ye u bɛ se ka. Nin tun ye Imam Dicko ka laseli ye. Halisa Imam Dicko ka laseli kɔfɛ VOA Banbara lasigiden Mohamed Daɲogo ye a ka kuma galama ɲɛsin sigidadenw ma k'u hakilinaw ɲini Imam ka laseli nin kan an ka u lamɛn. Kunun tɛnɛ Imam Mahamudu Dicko ale bɔlen kɔfɛ ka a fɛla fɔ gɛlɛya min ni a bɛ Mali ni Algérie cɛ ni ale tɔgɔ yera o ko la malidenw caman kɔni u b'u hakilinata di a ko kan. Ibrahima Ndiaye n'ale ye kunnafonidila ye ale kɔni bolo Imam fili dɔɔni ye a sɔrɔ nin ko in na an ka lamɛn. Imam Dicko hali ni a taara ko ci mun na jamana in kan hali ni y'a sɔrɔ ci mun don a tɛ Mali juguya la nka a tɛ faamu ale tun kan ka fɔlɔ yani ani yan autoritew a kana ɲɛf'u ye fɔlɔ yani a ka taga barisa ni olu y'a wele Mali tɔgɔ la a tɛ faamu Malien tɛ se k'o faamu parce que an t'ale dɔn haut conseiller an t'ale dɔn fɛn ɲɛma ye a tun ye haut conseiller président mais a bɔr'o la nka bilama in n'a taara ten ko ka taa kuma bɛn ko ka Mali ko la an fana tɛ se k'o faamu a wagati yɛrɛ bɛnna ni an ni sema mɔgɔw yɛrɛ ka kɛlɛ ye an y'u gɛn ka bɔ Kidal donc n'ale nana dun nin ko in na ten a tɛ faamu.
Ɲajala Keita n'ale kunnafondila ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo imamu ye mɔgɔba de ye jamana kɔnɔ a ka kan a ka kuma u ka lamɛn ani gɛlɛya kana ta k'a sɛgɛrɛ sabula cɛmancɛ fanga yɛrɛ nali a jɔyɔrɔ yira a la Ɲajala Keita. Mamadou Diko ye mɔgɔ min ye a ye fɛnba de kɛ jamana in kɔnɔ hali n'i y'a ye sɔrɔdasiw sera ka fanga in sɔrɔ ale nɔ b'a la dɔɔnin donc o ye fɛn min ni fɛnw taara ka ɲɛsin a ma donc o ye fɛn minnu n'a sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don ko fɛnw taara ka ɲɛsin a ma o fɛn ye fɛn min n'a cɛ man ɲi an b'a ɲini de jamana in kɔnɔ toujours an ka bɛn. Baba Alhadi Koina n'ale ɲininikɛla ye politiki sira fɛ ale kɔni bolo nin ko in a bɛ yɔrɔ min na sisan sigikafɔ o de kan ka kɛ ko sabula Imam Mahmud Diko a yira ka kuma kɔnɔna la k'ale taara ko min na Algérie ko Mali ani Bamancɛkulu ka kumaɲɔgɔnya ko o bɔ o la n'a kɛra o cogo la ale bolo a ka kan a ka taa lamɛnli kɛ Baba Alhadi Koina. A welela o ye tiɲɛ ye wa a welela mun fɛnɛ na o ye fɛn ye mun a tɛ an ka jamana contrôle kɔnɔna na a b'a essayer pour que ka se ka an ka jamanadenw de fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka kɛlɛ ban fɛn ye mun ye bi in na c'est vrai que mɔgɔ caman bɛ groupe ninnu an t'a fɛ groupe ninnu ka k'u ka kumakan lamɛn parce que groupe ninnu waati u ye kojugu caman kɛ an ka jamana in kɔnɔna na mais an kan ka hakilijigi mun kɛ o ye k'a fɔ ko groupe ninnu ye mɔgɔ ye fɛnɛ maliyɛnw de wa u b'u fɛ mais hali n'u ye kojugu dɔw kɛ o ye tiɲɛ ye mais waati dɔw kɛra ni kɛlɛ bɛ ban togo o togo a kan ka ban ni kumakan de ye donc n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ bila ɲɛma mun bɛ se ka kuma pour que ka se ka kɛlɛ in ban pour que mɔgɔ wɛrɛw kana sa bilen o ye fɛn ɲuman ye. Imam Mahmud Diko ale ka nin bɔli kɔfɛ mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye kɔni u ma bɔ fɔlɔ wa u ma sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin a ka nin bɔli ma. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Kunu su fɛ maramafɛntigi dɔw ye dankari boloda danga arajosow kan dire marabolo kɔnɔ ka tasuma don arajoso minɛnw la ka sɔrɔ ka boli kɛwale nin min ye siranɲɛ bila sigida kɔnɔ. Congo RDC fanga ye dankari kɛ ka fanga ɲininatɔnw ka lajɛ dɔ latɔn min tun labɛnna sini arabadon walasa ka girinkajɔw boloda a ko min ye gɛlɛyaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen kalataw la. VOA Bambara kunnafondila Washington Modibo Dambele bɛ a lakalaw ye an k'a lamɛn. S'il vous plaît. An ka sinamatɔn mɔgɔ duuru minnu kan bɔlen don jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini nɔfɛ y'a da Kinshasa gouverneur tulo kan k'a bataki dɔ mun labɔra sibiridenw k'a ŋaniya ye ko ka tagama dɔ boloda kalafili jaabi labanw ni olu ma lase hali bi fɔlɔ fanga ko nin tagama in dabɔra de ko ka basigi ka dankari o la ko sini tagama min filɛ nin ko a ka laɲini ye dɔrɔn kalafili min ni o baara bɛ sen na ko ka dankari o la République démocratique du Congo jamana fanga ko wa a tɛna sɔn a ma ni laseli kɛra kunnafonidilaw ye u ka jamana ka kɔnɔna ko ɲɛnabɔ minisiri ni o ye Pierre Kazadi a ko n bɛ a sɛbɛntiya aw ye ko nin tagama suguya fosi tɛna kɛ fanga sinamatɔnw la minnu y'u bolonɔ bila bataki na Martin Fayulu ni ale y'a yira k'a fɔ ko ale de ye sebaya sɔrɔ u ka kalata laban minnu kɛra san 2018 Denis Mukwege ni ale ye bɛn prix Nobel jɔnjɔn sɔrɔ a ye dɛmɛ min don ka ɲɛsin minnu tɔɲɔna cɛnimusoya olu hukumu kɔnɔna la kɛlɛ wagati la u ye kalata in kɔn ko kalata ɲagaminen don ko wa fili minnu yera kalata in na kalafili senfɛ ko u tɛna jɛna a ye u y'o sɛbɛn Moïse Katumbi ni ale fana ye cɛbɔ ye ani Katanga o gouverneur kɔrɔ don ale fana ye welewele kɛ ko kalata in ka bɔ a ma k'a sababuya kɛ gɛlɛya caman minnu nana kalata yɛrɛ kɛ wagati la kalata dɔ farala a kan fo ka taa se Noël don ma yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu ka jan jaabiw kunfɔlɔ minnu bɔra jamana ka jɛkulu min bɛ ni ale sigilen bɛ kalata labɛnni ko kan b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ min kɛlen don ni ale b'a la sisan ni a fɛnɛ kan bɔlen don fanga nɔfɛ Félix Tshisekedi ko ale de bɛ ɲɛfɛla la kosɛbɛ ni 280 ye sɛgɛsɛgɛla fɔlɔ nin wagati la. Nin tun ye VOA Bambara kunnafondila Modibo Dambele an ka foli b'a ye. Halisa a bɛ Mali kura de kan an ka kunnafoni tɔ ka bɔ duniya fan wɛrɛw la. Nigeria mɔgɔ 160 kɔ fagara marifatigiw ka bingani senfɛ sibiri wula fɛ ni jumadon cɛ dugu caman kɔnɔ plateau mara la Nigeria cɛmancɛ la sigida ɲɛmɔgɔw y'o jira. Senegal
fanga kɛlɛɲɔgɔn min tun bɛ kaso la n'o ye Usman Sonko y'a ka cɛbɔya bila san 2024 février kalo jamanatigisi kalafiliw la. Sariya sun b'a la hali ni mara ɲɛmɔgɔ ma sɔn ka sɛbɛn ni wajibiyalen bɛɛ di a ma. A ka politikitɔn ɲɛmɔgɔ dɔ b'o jira. Moscou, Rusila jamana la, Rusi fanga kɛlɛɲɔgɔn n'o ye Alexei Navalny y'a jira tarata don ko a y'a jira ko a bilala jalaki kolon dɔ la min bɛ Irisi maragun Arctique mara la k'a fɔ ko a hakili ka ɲi. Alexei Navalny ye cikan dɔ bɔ X bɔlɔlɔsira fɛ Twitter kɔrɔlen kan ko a tununen ko ka tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan. A ka kumalasela y'a jira kunun tɛnɛndon ale tun bɛ IK3 o jalakiyɔrɔ la n'o ye kasobon ye Karp Yamal Nenet mara la kilomɛtiri 1000 o ni 900 ɲɔgɔn Moscou worodugan kɔrɔn fɛ. Rusila fanga kɛlɛɲɔgɔn y'a jira X kan ko a sera ka kuma a ka lafasalibaga dɔ fɛ. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministre ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ 102 FM Bamako a n'a lamɛnniw la. An bɛ sɔrɔ fana Tomiɲa Radio Parisien kan fiɲɛ turukala 98.8 kan 90.8 FM. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan www.voabamara.com walima fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook n'o ye VOA Bambara page ye. Halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC Amérique faba la. Sisan an bɛ segin an ka soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Rusla Kremlin ye a jira tarata don ko Ukraine fanga ka bingani dɔ ye kɛlɛkurun dɔ tiɲɛ Féodosia kurunboli yɔrɔ la Crimée mara minɛnen la o min ye Ukraine n'a tilebiyanfan jɛɲɔgɔn wele ko kotigɛba Rusila kɔgɔjida kɛlɛcɛw bolo. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré bɛ a kunnafoni lakalanw ye. An k'a lamɛn. Ukraine ye laseli kɛ k'a fɔ ko a ka armée de l'air soldasiw ye dankarili kɛ Novocherkassk kɛlɛkɛdenw ni a maramafɛnw donni ni sisikulunba la yaasa ka a weku bɔ Rusiw la a sababu yɛrɛ la président Volodymyr Zelensky tun ye a fɔ ni mokerikanw ye ko sisikulu ni farala Rusiw ka kɛlɛkɛminɛnw kan mer Noire ju la. Rusila ka lakana kɔkan kotigi Sergei Shoigu ale ye kasara ni dankarili waleyaw detailw di jamanakuntigi Vladimir Putin ma kunnafoni bataki gafe sira fɛ Dmitry Peskov n'ale ye jamana kuntigi ka kuma la tɛmɛla ye ka laseliw la kunnafoni baarakɛlaw ye. Ukraine armée ka laselikanw la u tun ye a jira k'a fɔ ko u ka armée de l'air ye dankarilibaw kɛ Rusila ka sisikulu nin kan ko a ma sɔrɔla u ka misiliw ka gosiliba de senfɛ Crimée orientale kɔgɔjida gun kan ne a bɛ wele nanzarakan na ko port nka Ukraine ka lakana kotigiso olu tun y'a sɛbɛn bɔlɔlɔ sira X fɛ k'a fɔ ko dankarila kɛlɛkɛdenw ni maramafɛnw don ni sisikulunba nin na Féodosia bi sufɛ sigida nin n'a kofɔlen don Rusiw fɛ gouverneur Sergei Aksionov ale ye a sɛbɛn telegram kan ko mɔgɔ kelen fagara ne ka tila ka 2 jogin fadenw juguw ka dankariliw senfɛ Féodosia sani nin kunnafoni in cariliw cɛ ale gouverneur kelen tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko dugu port datugulen don ko ka sababu kɛ juguw ka dankariliw ye min kɛra sababu ye ka furunba kɛ n'a taara falen tamɛnɛba la a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ ko furu nin senfɛ ko dankarila so belebeleba 6 la ani mɔgɔ dɔw labɔ u sigiyɔrɔw la ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ u ka lakanako sabatiliw hukumu kɔnɔna la. Wa para para wa para para wa and a happy new year. VOA Bambara lamɛnlibagaw ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ye an b'a laɲini aw fɛ a k'aw ka sanyɛlɛma foli a k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ 00 20 24 30 47 nka aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw ka o folikan ninnu tugu la. Merry Christmas,
Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Nin tun ye VOA Bambara kunnafondila Kayatu Traoré an ka foli b'a ye. Palestine jamanaden 10 ni caman fagara kabini karidon Israel ka sanfɛ binganiba dɔ la Gaza. Israel fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu taara bɔ yɔrɔ min na tɛnɛndon ka laduya ta ko a bɛna fanga di Hamas kɛlɛli ma min mara tiɲɛni na min laminen don. VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré bɛ a lakale anw ye an k'a lamɛn. واکنش به این ترور Iran ale mini Libanaw ka kulu Hezbollah bolo be ɲɔgɔn bolo ka fara Palestine ka Hamasi jɛkulu kan. Ye jalaki bi Israel jamana ka k'u ye u ka finitigi ɲɛmɔgɔba dɔ faga min kɛra sanfɛmugufolon dɔ senfɛ Sirikaw fɛ yen. U kala ka fɔ k'u bɛna tasarali kɛ ka taa ni fagali ma. Ni kɛlɛ min n'a wulilen don kabiri kalo 2 Hamasi ka finitigi jɛkulu ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ min ma kɛ ni hinɛ ye ka taa Israel jamana denw ma kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman de bi kɔngɔ kɔnɔ ONU ka fɔ la ko hali ni ka sɔrɔ welewele kan bilalen tun don ko ka fitinɛ dala faga ni o bɛ wele ko cessez-le-feu. Hamas u ka ministeriso min sigilen don u ka kɛnɛya kow kunna ni olu de bɛ fanga kunna Gaza kabiri san 2007 waatiw ka kunnafoni laban minnu binna y'a lase ko mɔgɔ 20 ni mɔgɔ 674 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara Israel jamana finitigiw ka dankarili senfɛ wa ka mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ani denmisɛnnakaw ye ka fara o fana kan ko mɔgɔ 55 olu de joginna. Ni karogɛlɛya wale juguba min bɛ ka kɛ ni nincɛnnibaw ye ko min ɲɔgɔnma deli ka kɛ Israel jamana fɛ ka taa Hamasiw ma bande Gaza kɔnɔ kɛra Israel jamana ka finitigi kulu n'u bɛ wele ko Mouvement Islamique Palestinien olu ka dangarili belebeleba senfɛ min kɛra Octobre kalo tile 7 san 2023 n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ni bɔnɛ. A mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen tun ye dugudenw ye n'olu ye civiliw ye i n'a fɔ kunnafoni laban minnu dira Israel jamana finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ ko hali ni ka sɔrɔ welewelekanw bilala cogo bɛɛ la walasa fitinɛ ka se ka dala faga ni o bɛ wele nansarakan na ko cessez-le-feu ko jati gɛlɛnba wɛrɛw olu bɛ ka bɔ min bɛna dan sigi bunadamadenya hakɛw la fo ka taa se baɲumankɛ o dɛmɛw ma i n'a fɔ ONU ani baɲumankɛ tɔnw y'a lase cogo min na. Israel jamana ka minisiri ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu tolen don a ka kumakanw kan. Wall Street ka kunnafoni di so kan i y'a jalatigɛ k'a fɔ ko a ye hakilina sabaw de sigi sen kan ko fo n'o ma kɛ ko bɛn tɛ na. A y'a yira k'a fɔ ko fo Hamasiw ka si latunu ko Gaza ka kan ka kɛlɛminɛntigi tanya. Nin tun ye VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré an ka foli b'a ye. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Umu Jara ni ɲɛnamanakɛla don ani ɲɔgɔnlɔnbɔla ŋana don Mali la tanyara bi tarata don sɔgɔma kabini a ka saya laseli kɛra caman bɛ k'u hakilinaw di fiɲɛsiraw fɛ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Koyate bɛ a kunnafoni lase anw ye an k'a lamɛn. Kabini sɔgɔma ni kunnafoni jɛnsɛnna ni a yirala k'a fɔ ko bi tarata Desanburu kalo o tile 26 ko o kɛla Umu Jara n'an k'a ma ko jɛma ale ka don laban ye. Musomisɛnw fara bogotigiw kan Bamako ni kibaruya in ye ma caman fari faga sabula Umu Jara ale tun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ musolakaw dɛmɛli la furusow kɔnɔ sigidaw la ma caman kɔni ma ni kibaruya in dayɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la an ta ko ne Gabugu kɔnɔ Dozo do. Vraiment jɛma ka nin bani ko yesu malen na ne yɛrɛ solila ka nouvelle mɛn vraiment a digira na ka se degré min na Ala yɛrɛ de b'a dɔn. An jɛma ye an musolakaw dɛmɛ ka se degré min na se ka fɔ ka s'a dan na guide de don ani mu a bɛ musolakaw bilasira ɲuman kan muso o muso ni jɛma ka ladilikan lamɛn i ka furu kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ i tɛ fili sɔrɔ a bɛ conseil ɲɛnama di musow ma tɛ muso si bila fili sira la a barika Ala ye. Jɛnɛbu Jumbiya ka fɔ la k'a ye ni kibaruya in mɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ.
aka émission kɔnɔna na tuma dɔw la a bɛ kɛ i b'a fɔ ko a bɛ du dɔw de kɔnɔ a ye mɔgɔw bɔ fili caman na quoi vraiment e b'a nu manqué parce que an ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ se ka ladilikan ninnu di société kɔnɔna na ka mɔgɔw ladi. Ne tɔgɔ Jeliba Dunya Madame Fane Amdale. Vraiment an bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ jɛma ye faso jɔbaga dɔ ye. Jɛma ka émission fosi tɛ ladilikan tɛ émission min kɔnɔna la. Mɔgɔ n'i ye jɛma ka émission su i bɛ bɔ firi la. Tiɲɛna lɛmu min man kan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Ala ka yew saya ni yan ye. Umu Diarra teriw a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen dusukun kaminen do bi sabula maa si ma nin don ŋaniya ni Umu Diarra ye nka ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. Tatu Ture ani Kasim Traore olu bɛɛ lajɛlen ye Umu Diarra baaraɲɔgɔnw ye. Ala kɔni ni moral siri man bi wallahi Ala ka bon ka kalima Ala ka daro ne ma Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. N bɛ baara kɛ Radio Mali la Umu Diarra n baarakɛɲɔgɔn Umu Diarra ye. Mariam nango k'an bɛ kuma Umu Diarra ka nin saya in kan n bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ de jigi lakarila bi nin saya in na ka sababu kɛ Umu Diarra kun ye i n'a fɔ miseli mun bɛ furuɲɔgɔnmaw kala ɲɔgɔn na Mali bɛɛ n'i ma Umu Diarra ye i kɔni y'a ka kumaw mɛn ou bien don dɔ a ka ladilikan dɔ kɛra sababu ye ka e ka furu basigi ka hɛrɛ nati i ka du kɔnɔ don dɔ donc an kɔni bɛ mun retenir Umu Diarra la o de a y'a ka ɲɛnamaya de kɛ ka furu dilan. K'aw ladɔnniya ko Umu Diarra n'an ko a ma ko jɛma ale ka janaza bɛna kɛ sini araba desanburu kalo tile 27 wulandɛgɛ kaɲa 3 tɛmɛlen ni sanga 30 ye a bɛna kɛ a ka denbaya la Bankɔni Razel la Ala k'a dayɔrɔ suma. Mariam Kuyati ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tun ye VOA Bambara lasigiden ye ka bɔ Bamako Mariam Kuyate an ka foli b'a ye. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamako Chaka Traore bolo. Handball bunakun kan Mali la Super Coupe Marcel Dakuo ɲɔgɔndan belebele don muso kunda ani cɛ kunda o de bɛ saison kura dayɛlɛ san o san o ɲɔgɔndan tana sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 23 san 2023 in na Bamako muso kunda AS Police ye se sɔrɔ Centre Omnisport de Misabugu kan COM AS Police ye kuru 27 sɔrɔ COM kuru 25 Fatumata Dumia AS Police handball tana do a y'a yira ko se sɔrɔli jara ale ye kosɛbɛ nka ko wɛrɛ tun bɛ yen. Ɲ'anw bolo revanche de parce que coupe du Mali la n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ poule kɛcogo la an yɛrɛ an détermination de nana nin finale in yɛrɛ la pour que an ka se k'a ta n tɛ si ɲana an bolo nations a b'an kɔnɔ k'a bɛɛ de ta inchallah. Kajatu Jakite COM handball tana y'a yira ko ale n'a tɔɲɔgɔnw y'u se kɛ nka a ma ɲɛ. Ala ye sebaya don garisɛgɛ la et on les félicite. Musa tɛ ne la parce que on s'est donné à fond an ye baara kɛ a fɔra an ye cogo min na an y'a kɛ ten tɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka siɲɛ wɛrɛ ta yira an na an b'o ta inchallah. Cɛkunda USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ye se sɔrɔ sigide Kayi kan kuru 25 USFAS y'o sɔrɔ kuru 22 o kɛra sigide Kayi ta ye Fuseni Sare USFAS degeli karamɔgɔ ko Balana Kote. Le conseil fait des décisions, nous avons respecté ça. C'est pour cela que j'ai gagné. La revanche de gagner parce que j'ai perdu le coup du Mali. Il fallait que Fonga n'était
pour montrer que vraiment c'était erreur. La force qui est bien, ça c'était la défense. Beaucoup travaillé la défense. Mohamed Koulibaly, sigide kay degeli karamɔgɔ fari fagara nka a y'a yira ko ma tiɲɛ ka da kan baara bɛna to sen na. Nimisa bɛ na parce que ni tira final la jagoya nimisa bɛ minɛ obligatoirement mais je sais très bien que on va partir à Kaye, on va préparer le championnat prochain pour finir en force. Colonel Cheikh Tunkara, Mali Handball Fédération ɲɛmaa ma ka nisɔndiya dogo. K'a fɔ an y'an ka saison lancer an b'a lancer ni fête de san o san donc nin y'o fête ba de ye Marcel Dago tɔgɔ la Kubu don ale mun ko an baarakɛɲɔgɔn ye ka tɛmɛ a banna bi a ka famille bɛ yan an bɛ foli d'u ma k'a yira bɛɛ la k'a fɔ handball bɛ taɲɛ de la wa n'Ala sɔnna segin kɔ tɛ bilen an ka baara kɔni baara de don n'Ala sɔnna ni saison nata in daminɛlen filɛ o fana bɛ diya ni saison tɛmɛn'o ye. Nin ye ɲinan saison 2023-2024 dayɛlɛlen ye handball kunda Mali la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kalasigi don. Zemblan. Ne te ke wele Zemblan. Ngona pumeka terminale ko. Oh, Zemblan. Ibe kaja din doa. Ja. Kaja din sa dini. Fa cheka inta. Fa be kofe kare kono. Fugo ko badwa. Oh. Ne ay piscine la vie. Che Mali actualité re kera piscine ye saison. Parce que finten lebe ko courant integral sebe ngoro bi fana. Mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant tege sera dana. Publicité la o ye mun fo mogo ye. O ma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la. Ni mogo te sokono ka ventilo faga. Ni mogo te mina ɲanama te frigo kono n'a sumara ka ba ka frigo faga. O ma fo ko courant tege be dabla. Oh mais ali bi a be ka juguya. Ja publicité in kɛ kun ye k'an blogule a bɛɛ n'ala cɛ. Fana bɛ promo de la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ka ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ awɔ courant tɛ tigɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la wallahi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ Mali ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ diya mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire i b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san o k'a feere 270 waa joli le olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. Aiwa an balimaw waati ye wa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ alamɛbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Tiro fɛ nin jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw k'an bɛn don wɛrɛ la aw ni ce aw ka tulomajɔ la. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we